suratul ikhlas makiyya ni suratul ikhlasi ikhlasu abi segingato sura yere mana de ma comme ya fay comi batu ya khalasili alay abi segingato on ma ale qur'an sura keme ani tan ani flana de mugani flana jigilila aya nani do kelemantan durdo harfu binani ani wolobla do ajigira makande ale alaka damede ika do ka foko alakira ko sallallahu alaihi wasallam ale bi ben qur'an tlani sabanama comme na fo izalzul zalzal minante manaka o bi ben qur'ana tlanjema ika do ka fo nunye façon diawi na dira sonnuma liya kalansi kele abi ben qur'an tlani saban akalango kele bi ben qur'an tlani sabanama soran façon diami mbala doni gelaw tisika fo ka sadana o de koson ma kan ke hakili to sorana ka kalan yere damateri iki tasi amana la kalan won kalan ika amana kuraya idusukuna ale zikiru de zikiru mi nabe duskun jeya nabe duskun senuya nabe make alaka waliyu dafali mame mani janto suratul ikhlas la abi ke waliyu dafali shedo kumbe suratul ikhlas de kalan ka sali chamana unana kana nye fala kirai ke ninganga nyemoy aya kanga nyemoy nga ate fengore kala qul wala gore abigo na wati fengore don qur'an la qul wala uti ala kala ya wele ako kuko ete fay kala qul wala uti ko yala akuma dumi chodi ako qul wala nyere de kadine mene ko akada le rede o ko ala kala ko ala ko kafiye ko ifana jarale ifana ko jarale alai tuma min ni qulu wallahu jaraye Allah akbar o ya ro kono ya dan ni jarala ka wa kuma ban son dia foitino min ben bo anga hagilto suratul ikhlas na namba kala anga hagilto akorola akoro jumayi nam bismillahir rahmanir rahim qul mu'lamine gafu huwa nega batufin Allahu ya Allahu de ahadun amasakelendo Allahu nam alaye masakelendo flanantala masakelendo sinatala masakelendo jinyontala masakelendo atitla ya fam Allah tabaraka wa taala akelem pew de ganga batu ambo fowe se chama fefe toyo ko batu akana di danfe sima na ale ala kelen pewte abaka ko bele jele nyesi ale ala kelen pewde ma aka dililu aka lanyinu aka kerengerengo aka bele jelenta kanyesi ale ala kelen pewde ma bari ale de fe bele jelenye sebe ale kelen pewde kumana fengo fe de fenfe bolo abolo la sonade jonde adama Allahu de bele jelendi ni yo sabati idusuguna wa odi ahaduni Allah ta'ala as-samadu ale de kerengene ni masay mo bale kerengene o gala nyinuna ebi de se femina ebi kamana gon femina masakele mbew membise ka oke odi toy ko as-samadu nam ala ma denwolo yere umala wolo ala ma bo fenna fenyere fana ma bo alala ya fam lam yalid fema bo alala walam yulad ala yere fana ma bo fena walam yakun ahadun dam vingelen simage lahu alaye kufa bonyogonye dam fim foite ko ala no de boledo ko ala no de kelen ko dam fentino Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahu akbar walillahi alhamdu suratul falaq makkiyya qamsa nazara ba'da al-fil ni so makene fara soroni digram makande ale qur'ana sorantani sabana de biurna do awala mugana do jignina ayam duru kele ma mugani saban harafu bi wolo vila ani kele yahudiya musoro rebe ko walma yahudiya kirro bi labidu lasam al-istira yahudiya musoma ka fereke ka dabal la krala sallallahu alaihi wasallam igado ka foko dabali chedonde we kira siri kira ide sallallahu alaihi wasallam futuma do la bikanya na kwa ko do ka sura make
tuma dɔ la a bɛ ɲininkali kɛ seli wagatiw la ka sɔrɔ o ma se yɛrɛ tellement ko gɛlɛyara kan ka se degré min na o kelen sa non to kɛra waati jumɛn Labid ibn Lasam alakira seginnen ka bɔ Hudaybiya Zulhijjati la Muharram kalo dɔnna n'o ye sanata 7 alakira a tilalen Khaybara kɛlɛ la Yahudiya kuntigiw nana ka sɔrɔ Labid ibn Lasam a y'a sɔrɔ ale ye teri ye Bani Zurayq la kɔrɔtɛ bɔla kun don o ko yala e de bɛ kɔrɔtɛ dɔn ka tɛmɛ an bɛɛ kan anw ye Mahamadu kɔni anw y'a kɔrɔtɛ an ka kɔrɔtɛw ma n'o bɔ a la an ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ an ma se ka foyi kɛ a la an bɛ saraba d'i ma i ka kɔrɔtɛ kɛ a la an ye u ye saraw fɔ a ye a nana denmisɛn dɔ ma Yahudiya ye o tun bɛ kira xidima a ma wuli n'o ye fo a labanna ka alakira ka pɛn kin a kunsigi mugu ko dɔ mina ni pɛn damadɔ ka sɔrɔ k'o di cɛ in ma a y'a kɔrɔtɛ n'o de ye a ka kɔrɔtɛ in yɛrɛ dɔ ye donc nin jati na ale yɛrɛ de ye kɔrɔtɛ in kɛ i k'a dɔn k'a fɔ a ye din kɛɲɛ a y'o de dilan komi kira yɛrɛ jɔlen sallallahu alaihi wa sallam ka sɔrɔ ka miseliw turu o la miseli 11 ka a tapu siri a la tapu 11 alakira kɛra sallam n'a ye aya min kalan o tapu bɛ foni n'a ye miseli min bɔ a bɛ lafiya sɔrɔ o kuma na alakira kɔrɔtɛ in ye min kɛ a la o ye tile 40 dɔw ko awa kalo 6 yɛrɛ dɔw yɛrɛ ko san 1 kuma na kira a ka ko kira cogoya la nin dili a ma a kun b'a yɛrɛ salon nin ye sallallahu alaihi wa sallam a kun b'a yɛrɛ salon nin ye a kun b'a furakɛli kɛ nin ye o kuma na nin b'a jira an na k'a fɔ quoi kuranɛ ta k'a kɛ dɔ wɛrɛ ye min tɛ a kɛ ka n'a kɛ yɛrɛ kuranɛ jigira o kama mais kuranɛ bɛ kɛ dɔ wɛrɛ ye min tɛ a kɛ ka n'a kɛ a y'a faamu bon o tɛmɛnen kɔ a bɛ kɛ o dɔ wɛrɛ min ye n'o ye bana furakɛw ye n'o ye kɔrɔtɛ lakaliw ye n'o ye tɔɔrɔ ɲiniw ye i y'a faamu kuranɛ maa saba dari ko kuranɛ bɛ kɛ o ye o la o kɔrɔ tɛ ko an ye fɛn fara ala kan n'an ye kuranɛ ta k'a kɛ o sababu ye ka ala deli ni kuranɛ ye o kɔrɔ tɛ ko an ye fɛn fara ala kan o ye tawhidi ye bon min bɛ sisan nɔ a bɛ kɛ nin ye cogo min wa hakada a bɛ se ka kɛ sɛbɛn ye o cogoya la ka kuranɛ kɛ sɛbɛn ye ani ka ala kɛra ka duwawu ani kuma ɲuman minnu bɛ k'olu kɛ sɛbɛn ye ko i b'u kalan cogo min de kalan ka gɛlɛn min ma i bɛ se ka kɛ sɛbɛn ye ka d'a tigi ma o cogo kelen na baasi foyi t'o la bon est ce que anw filɛ ka nin min fɔ komi an tulo bɛ kumakanw na mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ nin kuma ninnu u b'a nkalontigiya u b'a fɔ ko tiɲɛ t'a la awa i bɛ dɔw b'a fɔ ko kuranɛ kelen ko nka n'i ye dɔ fara a kan dɔrɔn ko kumana ko awa tuma dɔw la u b'a fɔ ko siriku yɛrɛ dɔn i y'a faamu bon n b'a fɛ k'a fɔ aw ye mazahabu 4 ahlu sunnati wal jamaati n y'a fɔ a ye siɲɛ caman mazahabu 4 olu bɛɛ lajɛlen n bɛnn'a kan ko sɛbɛn dulonni ko a bɛ bɛn ka sɛbɛn dulon i la mazahabu 4 bɛɛ lajɛlen bɛnn'a kan i y'a faamu ka sɛbɛn dulon i la mazahabu 4 bɛɛ lajɛlen bɛnn'a kan cogo jumɛn de la n'i ye page 1 filɛ nin ye n'a ye mɔgɔ min ye i b'a copie page 2 fɛn de don feden kelen don mais page 2 don mazahabu 4 min bɛ ka kumakan bɛ nin na i y'a faamu k'a fɔ ko sɛbɛn dulonni bɛ bɛn tamimu tɛ u bɛ tamimu minnu fɔ olu ye kɔnɔkisɛw de ye a kolokɔrɔw ni kɔnɔkisɛw ni fɛnw ala kɛra i y'o de fɔ ni maa maa ko ka kuranɛ aya sɛbɛn walima ka kuma ɲuman sɛbɛn k'a dulon i la ko n'i y'o ko k'i ye musiriki ye a tigi de ni musirikiya ka sɔrɔ nkalonfin don dalu foyi t'a tigi bolo mazahabu 4 bɛɛ lajɛlen bɛnn'a kan k'a fɔ ka sɛbɛn dulon i la ko foyi t'a la anw ma arisala kalan mɔgɔw tɛ yan wala basa bil ma'azati tu'allaqu wa fiha al-Qur'an warriqu fiha al-Qur'an o tɛ arisala la wa bon n'o bɛ arisala la o anw bɛ ntalen ka ɲuman in mɛn tuguni donna ta bɔra ta a bɛ i sigi k'a sago fɔ diinɛ la dɔrɔn sɔsɔlibaga t'a la dalu tɛ fɔ ala ka kumakan tɛ fɔ alakira ka kumakan tɛ fɔ
kumana mana i ka sugo ka min fɔ ka miiri ka min fɔ anw man ka diinɛ pese ne o bɛ ɲa cogo di ne ko ne bɛ min fɔ silamɛw ye an ka bɔ ko kalama a kana a ka sɛbɛnw dogo de abada a ka sɛbɛnw a y'a dulon ala yɛrɛ de min ka gɛlɛn dɔrɔn min bɛ a ka sɛbɛnw kɔnɔ a y'o si dɔn dɛ o kɔni de ka gɛlɛn i y'a faamu n ye mun fiti dɔ ka kuma min ye dɔ ɲininka a ko e ko ka sɛbɛn no ko dɔw b'a sɛbɛn ni joli de ye dɔw b'a sɛbɛn ni mais ala i tilen diina la sa i ma ɲininka min bɛ sɛbɛn ni joli ye i ma ɲininka o la min bɛ sɛbɛn ni sofiya ye i ma ɲininka o la i ɲininkara de ka kuranɛ sɛbɛn k'a dulon i la a bɛ cogo di o jaabi fɔ mɔgɔw ye i b'o de jaabi fɔ mais ni e ɲininkara o la i bɛ ko dɔw b'a sɛbɛn ni joli ye dɔw bɛ dɔ fara wɛrɛ fara kan o tɛ tilenya ye diinɛ la wa kuma tiɲɛ filɛ nin ye kuranɛ ala kira ka kumakan ɲuman wɛrɛ minnu bɛ yen ni ala kira ye o rekɔni kabini kira kɛ waati la parce que ni maa min kun nana n'i ka kilisi ye ani ka tangalikɛla ye i b'a jira kira la de sallallahu alaihi wasallam n'a a y'a dɔn baasi t'a la a bɛ sira d'i ma i ka baara n'a y'a dɔn baasi bɛ min na a b'a fɔ ko ka to yen nɔ i y'a faamu o la an b'a hukumu ta'liqi tama'im al-Qur'ani o b'a wele ko tama'imu i y'a faamu ba ne filɛ ka nin min ta nin ye ma ta sira wɛrɛ yɔrɔ wɛrɛ dɛ ne y'a ta u yɛrɛ ka kɛnɛ de kan voilà ma ta yɔrɔ wɛrɛ hukumu ta'liqi tama'im al-Qur'ani wa zikri wa du'a'i dirasatun fiqhiyatun muqarana ako nin ye kuranɛ sɛbɛn dulon ni kiri ye kuranɛ sɛbɛn k'a dulon i la ko nin y'o kiri ye ani ala tɔgɔw ni ala kofo ani duwawu minnu n'u ka ɲi a ko walanda don fiqhi walanda don ka diinɛw gɛrɛ ɲɔgɔn na ka fiqhiw k'u bila ɲɔgɔn kɔrɔ fiqhul muqaran mɔgɔw b'o kalama quoi o nin ye walanda de ye n bɛ kalan université de la jami'a voilà walanda in bɛna di yen de Abdul Fattah ibn Salih a y'o de y'a di bon kelen ko ka ala tanu a ko فهذا بحث معجز في حكم تعليق تمام القرآن والذكر وقد ذهب جمهور أهل العلم وعليه المذاهب الأربعة إلى جواز تعليق التمائم إذا كانت من القرآن أو الذكر أو الأدعية المشروعة وذهب بعض أهل العلم إلى كراهة ذلك وهو قول ابن مسعود رضي الله عنه وأصحابه وإليك لنا بعض أقوال أهل العلم ضمن المباحث التالية المبحث الأول حكم تعليق تمام القرآن والذكر والدعاء عند الحنفية أبوران لوتاي يا فهم أبوران لوتاي ولو بورا كما من فوالا أيوفو وبعد قال دجرا أتلاني ولا أنا نكتر جنما أي مالكي يوفو يا فهم أبوران لوتاي وقد قال مالك رحمه الله كتاب دكو التمهيد لابن عبد البر وقد قال مالك رحمه الله لا بأس بتعليق الكتب التي فيها أو بتعليق الكتب التي فيها أسماء الله عز وجل على أعناق المرضى على وجه التبرك بها يفهم إذا لم يرد مؤلقها بتعليقها مدافعة العين وهذا معناه قيل قبل أن ينزل به شيء من العين ولو نزل به شيء من العين جاز رقى عنك نعم عند مالك وتعليق الكتب نيرونا في التاج والإكليل وهرذ بساتر وإن لحائد وهرذ بساتر وإن لحائد أقرأ شو قالوا أكو وهرذ سبن لوني بيبي يا فهم سبن لوني كا بيبي بساترين كون غايكا غولو غالا وين لهايرين حالي مسهيدو بيسكا سبن دولا الله اكبر ام بيسو قالوا كما تو ني جين غا كما وسرا ها انغا تا وسرا كونغا تو وسرا